Ambalima bamanankan meno maliko nani maliko kan folini walimando be kataw kelengele na bela jile ma fuyan fo sigorola ka fonya na ko bismillah ka bi bamananga kuna foni soroli mkene kono mimi na wala li chamanke awi maliki bareo ani jien fa were ki bareo la kasangani mali jamana ka yerema horoya soroli sambiduru ani shegina sankumbe dugujei masina ka ofeno masina ka we kulumboli nyogonda mbado kene sigi senka masina kadiun yere damo ni nyonche akera ka ben karidon septembre kalo kile muga ani sabama anga mogomunu mekene konna na CHERIFLA jabarani sotogola Sadio Sidibe ani Ibrahim Koulibaly Alhamidou Badini alibena wala likanye ina fo santemelon kasangani mali jamana ka yere mahoranya tali no 22 septembre masina cercle mawe jikankuru nyogonda boloda no be don jamana ka yere mahoranya sambiduru ni shegina nyanyani ukono ni kuru nyogonda munakera masina demsenu ni nyogonche atmetali ke bolofara flala wa bolofara kelengelen be ma follow olu million kelen soro ba keme o taraka di ma flana uma ni ka soro ka sefa wari ba biduru di joyro sabanan tiguma masina cercle dugu muga ani fla o de tali ke ni jikankuru nyogonda ina na jayabti jo kilometre tana sa o menu kursinke fende bi kan fe ya chuamena kamini uruka sara kele kamini klabu kle kurmul bike ali bi o kurmoli bike o ke ko chugala ayre ay avec tous les sérieux bon vraiment nyinanta anya labo ka ke pour que moko ka don mangutu mi masna la gelia mumia anga ka ira ka fo gelia na tabe mo ba fe ka mo bu tege di nyoma ka fo bembia sabati bia ni jamay bi o ba ira ka fo ko vraiment bembia o ka boy tuguni kursi inkera sesa moko chama yandeme premier fla million kili flana e wakeme sabanon ye wa biduru bozoya ere femi ibaye masna yadi abike kechuwa mene ibaye masna yadi donc ami fe alibi ko biseka do bala chuka mena ka sababu tukuni ka bensinji dugu munu fle nubu kurumboli abi bensinji nyonja yere baye dimisonu do klala be nyo mine abi bensinji sigidala dugu duru do meru konguru komara twara kembozo kurumoni ka jugo made ami wuli yoro mena ya environ 10 km aka janko sobe ka se ya rola ka kurumboli 10 km nyona na amano ko de ni ma ke kene ma yere c'est le véritable sport ni ma kene ay tsaka donc ami mon fo ali biam do ala kambe sabama ala ka ben sisi jamana kon ma welele uni kene inka oliyu kanu sonja jira ka dabara ke chugo nyumanka kambe ano bi malika sayel ma selide nyinejela anye femie bi abe sumugo samabo anye misali surayano misali mbato amitaka yoromi amvana biseka ta kelia masina kaula ba fo malien be ne mi biseka kelia o ka kelia masina na parce que baka fetinge chugumi feti ni yaji temene babla minan saba kono babla tashi kono parce que mo do re unidi pour que am seka biye ibabla ni soja kono parce que dugu be masina na no kan dugu be belajele fana be kenenga bi anga jegani ke nyukon fe et puis ibabla faso de ya kono parce que nyaay ka fo faso de ya be masina nyaay ka fo masina ka o bu faso fe donc ni saba ko ni wasara référencier ne mo kanga o misali mine ka sega ta bi sega to exploiter ka rola bi belajele fo surtout mo mi yu deme akera nafolo ko yo akera farso ko yo akera hakila nyuma ira pour que bara msega nyambe belajele fo o benici et puis même au gouvernement ira kanga fede le n'apanasi kanga délocaliser kana masina parce que anye femi ya nous na busakoro vraiment ko be appel milansi hal nous masika nationalement au niveau régional vraiment san demande atena ka seka a délocaliser kana yano pour que ka seka fana ni soja parce que baram ngeni ya soro ni bige yoro tola maliko ambe fa voilà nyana mante au niveau là o haklina kelengono masina commune rurale o maire ya kanimisi wasada keneka nika soro ka fuli kerenkeren ke ka nyeshin de menyonje kuluma ka daw ka kokoro madolika mali jamana ka yere mahoronya sambiduru ni shegina seli masina dugu kono septembre kalotle mugani saba so madafe nyene jaw chama fana bolo dala no dok metalike donc li théâtre bo demsenu ka jeu wa abe kumeto ndaku mungono ode jamana de ka ben ani jamana kolosuma alibi ameto masina cercle kono 22 septembre ale nyanyali kadara konana mali jamana ka yerema horonya soroli nyanaje abe sigi senka masina cercle la kabini samba kilenke me kononton ani bioro watiula kata mali jamana ka independence watiula fuka na bla nyina sana ladala kokorodo utariku binana nyefo makorodo fe yerema horonya tutige bagadodo Sadio Sidibe ani Ibrahim Koulibaly oluka nyine ngali galamana
Kamini nana ya 72 fois c'est ça moi. 22 septembre masina abi fêté sango sa iba fo do be fara asanga bunyeka. C'est-à-dire bébé 22 septembre fêté sando re jamana re ni gele duna ni gele jamana re gele asura ba fo 22 septembre a fêté le tike wajibi mama ngane munu nya du se ka fêté ou ba fêté. Masina n'a jamais chômé, Masina mais sembla qu'à fois on de ce qu'a kenyine. Ngo non seulement 22 be fêté Masina ya, mato be minga ambo kala, mais ala ya on gar ce que fin dola, nous te befi, nous e bagni, oni bosu, kurumoli ambo mingala, kurumoli mimikala, ala mo dibema. Sababu ye ba min b'an fɛ yan ani boso minnu b'an fɛ yan n'u yɛrɛw a kɛn b'u fɛ fadenya siraba ye faden juguya tɛ dɛ faden ɲumanya siraba de ye basabu fɛn o fɛn n'a bɛ enjeu do c'est-à-dire n'a bɛ bamani don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ mɔgɔw de taa ɲɛfɛ a tɛ segin kɔfɛ koyi n'i b'a fɛ kɛ premier ye e b'a fɛ k'a ye nin yɛrɛ b'a fɛ k'a ye nin yɛrɛ b'a fɛ k'a ye. An bɛ jijalen do kwange kai a cɛsiri dɔ b'o la koyi o cɛsiriw fana y'a o fanga koba de ye jamana na o cɛsiriw fana ye koba de ye jamana na o min b'a la o b'a to a sangati bɛ san o san i b'a fɔ dɔ de farala dawula kan san o san i b'a fɔ dɔ de farala dawula kan ka sababu kɛ bɛɛ b'a fɛ n'i mɛ danni sɔrɔ ɲina san wɛrɛ k'a sɔrɔ. Ni me danne sɔrɔ ɲina san wɛrɛ ka sɔrɔ y'a dɔn ni fɛn o fɛn b'o cogo la o tɛ se kun kɔfɛ fɛn ye dɛ o ye fɛn ye fɛn min bɛ taa ɲɛfɛ o ye fɛn ye fɛn bɛ mɔgɔw taa ɲɛfɛ fɛn do fɛn min n'a kɛ kan barika ka kan ka don a la a ka kan ka jukɔrɔma ka kan ka ton don fɛn bɛ se ka fanga don a la sababu na dugu kunkɔrɔta fɛn dɔ don dugu dawula fɛn dɔ don a bɛ se ka sababu ɲuman dɔw fana se dugu ma. Kami kunungu Masina 22 bɛ se fêté ya nka dɔ de fara sanga ka san o san ka sababu kɛ baraka de bɛ don a la ka taa fɛ basabu mɔgɔw maa si t'a fɛ i kɛ dan baara in na o ni ɲɛmaa ko fana bɛ mɔgɔw kow tɛmɛ sangaw tɛmɛ ɲɔgɔn kan mɔgɔ min n'i kɛra mɔgɔw ɲɛmaa ye fɛn min bɛ mɔgɔw nin na n'i sera ka mɔgɔw dɛmɛ a la ka fanga don a la k'a diya u bolo fɛ. Sisan mɔgɔ minnu bɛ a baara in kunna sisan u mako b'a la u b'u mako don a la a bɛ organiser k'a kɛ k'a ɲɛ k'a daminɛ défilé la fo ka taa se kurumɔli in ma a bɛɛ bɛ sɛbɛkɔrɔ kɛ a kɛcogo la ne hakili la o ye mɔgɔ minnu bɛ baara kunna sisan u mako bɛ u baara la o fana sen b'o la souvenir min bɛ n'a na wa o kɔni ye o ye 22 septembre n'a fɔra a bɛ kɛ ka ban yɛrɛta seli don flambeau min b'a la flambeau min b'a la flambeau ye koba de ye flambeau ye yelen de ye flambeau ye nɔrɔ de ye donc a bɛ maa o maa n'i ye makɔrɔba ye a bɛ hakili jigin ko caman na hali n'anw ma dɔwɛrɛ ye n'an taara segin n'an ye flambeau ye o y'anw kɛlen ye 22 o y'a koba dɔ y'an fɛ donc ale bi ni bɛ dugawu kɛ de minnu b'a ɲɛfɛ u k'u cɛ siri a la 22 bɛ kɛ bɛɛ fɛ koyi nka kɛcogo de bɛ mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na an da y'u bɛ kan ka baraka don a la cogo min na ale b'i ku dɔ fara o kan ko ne fɛn b'o la dɛ ko fɛn de fara o kan n'ala sɔnna a ma an bɛɛ bɛ jɛ ka an bɛɛ bɛ kan ka dugawu an bɛɛ bɛ kan k'u dɛmɛ ni dugawu de ye fɛn min ye se k'a to a kɛ sababu ɲuman ye dugu in ma. Kabini ni Mali jamana y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ san 58 bi Mali jamana bɛ 22 septembre a bɛ ɲɛnajɛ kɛnɛ sigi sen kan o kama o kɛra ka bɛn ni an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka foroba sigili o ɲɛnajɛ o ye Kumantukaw fɛ yen nɔ Kumantu commune rurale u ye kɛnɛ sigi nin koba fila ninnu kama ka ɲɛnajɛw kɛ ni ɲɔgɔn ye
ka bɛn ni septembre kalo tile 23 ye. Kumantu ɲɔgɔn kun bɛ kɛnɛba sanfɛla la. Kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya kun bɛ sɛnɛkɛlaw ka soba ɲɛmaaba de bolo ni o ye Bakari Togola ye ni ale ye cɛbɔ ye wasaden sigi kalata la ɲinan ka buguninkaw olu ka wasaden sigi kalataw kama. Amadu Kamara ale ka sɔrɔlenw don fɛn minnu bɔra o ko kɔnɔna na an ka jɛn k'u lajɛ. I n'a fɔ ladalako la san o san kumantu cɛ an'a muso an'a dafɛ dugu 35 denmisɛn ani mɔgɔbakɔrɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kumantu fɛrɛkɛnɛba kan janko ka Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya k'a ɲɛnamaya min denfaya bɛɛ lajɛlen bɛ di Elhaji Bakari Togola ma. Ɲinanta a baaraw daminɛna ni an ka darapo o yɛlɛli ye ka sɔrɔ ka kulon daminɛ ni nɛgɛso boli ani sɛnɛma boli ye min tɔn dira Elhaji Bakari Togola fɛ. Bon, vraiment, ne nisɔndiyalen ba de don ka sabuya kɛ jama nalen yɛrɛ bɛ mɔgɔ lawasa. Fɛti yɛrɛ jala jama ye fɔlɔ ni yɔrɔ in ta mɔgɔ caman de bi yan commune caman bi yan nisɔndiyalen don. Waati bɛɛ dɔ bɛ fara kan ka ɲɛsin an yɛrɛ ka commune den dɔ ma n'o ye Bakari Togola ye n'o ye APCAM président ye. Ale ka dɛmɛ kɔnɔna la vraiment an ka commune kɔni bɛ ka fɛti in kɛ san o san dɔ bɛ fara jama kan. An b'ale fana fo la. Kumantu n'a dafɛ dugu 35 a dugutigilakaw ka babu sentigi a ye foli ani barikada kɛ Bakari Togola ye jango san o san a bɛ fɛn min ta la k'a ɲɛsin kumantu ka denw ma k'a fo k'a barikada Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya tali hukumu kɔnɔna na. O foli kan kelen fɛnɛ kɛra kumantu sous-préfet ale nisɔndiyalen fana ye foli kɛ Elhaji Bakari Togola ye ka tila ka wele bila kumantu ka bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la janko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to kumantu commune ka ɲɛta sabatiliko ɲuman na. Me an ka jamana ka san yɛrɛta hukumu na ɲanagɛw la hali wa kumantu 22 ko in a kɛla nisɔndiya ko ye jamana in kɔnɔ parce que a tɛmɛna kumantu ko dɔrɔn ka bi mɔgɔw bɛ bɔ kumantu ka na arrondissement wala mun tɛ kumantu ka bɔ Bamako hali jamana kɔ kan mɔgɔ wɛrɛw bɛɛ bɛ bɔ yen ka na an ka fɛti jan bolo san o san a bɛ fɔ ko sanu ta jala ka tɛmɛ ɲana kan jama bɛ caya ka tɛmɛ sanu taw kan donc aw fɛn modèle o ye nisɔndiya ko ye anw ma kosɛbɛ donc ni labɛn an bɛ fɛti min ye a juba o ye an ka parrain n'o ye an ka denfa ye n'o ye Bakari Togola kumantuka don ɲamalaka don malien don ani mo Bakari a tɛ yira mɔgɔ la tuguni jamana in kɔnɔ parce que n'i a bɛ jamaba in bɛɛ la bi a caman nakunba fɛti nakunba a kɛko ɲuman a caman bɔlen bɛ ale de la o de kosɔn an tɛ Bakari sara sɔrɔ commune na an tɛ Bakari sara sɔrɔ jamana in kɔnɔ parce que ni ale b'an ka ko la o ko bɛ kɛ ko jalenba ye ka taga fɛ donc an bɛ foli d'a ma ka waliɲumandɔn k'a ye k'ale bi sa k'a ni ce a ka commune kanu la ani ce a ka jamana kanu la. Elhaji Bakari Togola a nisɔndiyalen k'a ye k'a fɔ ko jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔbakɔrɔ ka na kɛ Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya tali 58nan seereya ye kumantu kɔnɔna na a ye foli lase nabaga bɛɛ lajɛlen ma ka tila k'a yir'u la ko ni Ala sɔnna ma nin n'a to senna san nataw kɔnɔna na ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a ɲɛsin an ka jamanakuntigi ma min kɛlen bɛ ka jɔyɔrɔba di sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnikɛlaw ani jiriturulaw ma. I y'a fɔ don n ko 22 ne bolo fɛnba de parce que an denmisɛnninma tun bɛ bɔ ɲamalan sera ka na 22 fêter kumantu yan an mana na su fɛ an bɛ si ka fɔli fɔ dugu ma jɛ drapeau ma yɛlɛ 22 banna an ye min k'o la an t'a hakɛ dɔn ka na nɛgɛso sɔrɔ ka na moto sɔrɔ ka mobili sɔrɔ fɔ Ala ye bi se anw ɲɛna an kan ka Ala fo ka Ala barikada 22 ne fɛ an ka sigida la yan a ka di ne ye an k'a kɛ koba de parce que don kelen tulonkɛ a bɛ mɔgɔ ɲina ko caman kan n'i y'a mɛn sigida ka di baara de don tulonkɛ de don n'i ye baara kɛ n'i ma tulo kɛ dɔrɔn a man di n'i fana ye tulo kɛ n'i ma baara kɛ a man di u fila bɛ ɲɔgɔn dafa de o la bi n'i ye ɲininka ni ne ɲininka 22 septembre la ne b'a fɔ tulonkɛba don nɛgɛsobe in nana don a yɔrɔ kɔsa in na nɛgɛsobe ye fɛn de bɛɛ b'a dɔn a bɛ se ka denmisɛnninw fari bɔ ɲɔgɔn na a bɛ se ka co denmisɛnninw bɛ kanu don ɲɔgɔn na parce que mun bɛ entraînement kɛ ɲɔgɔn fɛ olu fana bɛ kɛ balima de donc nin bɛ nɛgɛsobela fitinin fo ka senabelaw fo ka ɲɛsirilaw fo ka nɛgɛsobabelaw fo a ka di ne ye mɔgɔ o mɔgɔ ye nɛgɛsobeli kɛ ka moto ja bɛɛ ma mais ko o ko a bɛɛ ye dɔɔni dɔɔni de parce que n'i y'a kɛ min o min taara o bɛɛ bɛ moto sɔrɔ a yɛrɛ tɛ kɛ fɛn ɲuman de bilen o de la prix bɛ da fɛn bɛɛ la ka fɔ premier deuxième troisième o la n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye tɔɔrɔya sɔrɔ a kɔnɔ
an b'a ɲini ala fɛ ala ka nɔgɔya dɔrɔn donc n bɛ n somɔgɔw fo kanu la k'u fo kelenya la n'a tun ka jugu ye kunun u tun bɛ fɛn de kɛ pour que maire ni commandant ko an ka bi kɔnɔ bonya fana de don a bɛ se ka kɛ ne kɔfɛ o mais n'i y'a u b'a co ka ne kɔnɔ o fana ye bonya de o bonya n'o karama n b'u fo o la k'u waleɲuman dɔn k'a ɲini u fɛ halisa an ka bɛn n'an bɛnna commune nin bɛ se ka taa yɔrɔ jan dɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya tali 58nan a ko sɛbɛkɔrɔ ɲɛnɛmayara kosɛbɛ kumantu n'a lamini maaw fɛ ni kulon fɔlisenw dɔnsenw nisɔndiya bonya ani karama kɔnɔna na wa u bɛɛ lajɛlen ka fara u ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Elhaji Bakari Togola ye u ye ka layidu ta ɲɔgɔn ye ni ala sɔnna ma san wɛrɛ bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kɔnɔna na. Walasa ka se k'u ka fasoden ɲumanya waliyaw timɛ Centre national de promotion du volontariat au Mali CNPV ani jɛkulu caman wɛrɛ olu ka bolodi ɲɔgɔn na kɔnɔna na Avenue du Mali siraba a furanna ni ka sanuya ka jɛ Mali jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya san 58 ɲɛnajɛw kɔfɛ a kɛra ka bɛn sibiri don septembre kalo tile 22 yɛrɛ de ma Samayira Sanogo ale ka sɔrɔlenw don. O kun bɛ se mɔgɔ 300 bɔɲɔgɔnku ma cɛ ani muso minnu bɔra o yɛrɛ ye ka na Avenue du Mali bɔlɔla fa anw ka jamana san 58 sɔrɔli ɲɛnajɛw kɛra yɔrɔ min na o bɔku kun ye walasa ka se ka u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamana in ma ni o ye ka yɔrɔ ninnu lasaniya ni manani tɔmɔw ye ani fɛn caman wɛrɛw minnu ni olu bɛ kɛ sababu ka yɔrɔ ninnu nɔgɔ walasa ka se ka lafiyada di sigida mɔgɔw ma o ye o kɛnɛkɛrɛn k'o kɛ u ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin an ka jamana ba in ma ka kɛ ni nisɔndiya baaraw ye. CNPV n'o ye faso ka cakɛda ye mun ɲɛsinnen don ka yɛrɛma baara don baya la n'an b'a fɔ o ma ko volontariat o ka waleya dɔ de ye nin ye ka a ka fasoden ɲumanya yira k'a fɔ jamana ka wele mana se anw ma waati o waati an bɛ wele k'an jɔ k'an jɔyɔrɔ fa anw ta ye ka misali yira jamanadenw na k'a fɔ bɛɛ bɛ se k'i jɔyɔrɔ fa fasoko la. N'i y'a ye anw bɛ yan bi an bɛ yan CNPV ani bon o ciwara ka partenariat kanali la an ye convention dɔ signé an ni ɲɔgɔn cɛ o convention na bon CNPV volontaire ye bon o ciwara volontaire ye ni volontaire 2 ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de bɛ nin di. Nin baara in ani kɛli ka kan fasoden ɲumanya don yɛrɛyeci don ka d'a kan a bɛ kɛ sababu ni ka kɛnɛya la sabati guna adamadenw ɲɔgɔn cɛ sigida kɔnɔna na. An ye nin activité in kan anw ye volontaire de anw ye CNPV mɔgɔw ka volontaire de bi ye 22 septembre ye bi ye Mali ka indépendance don ye bi an bɛɛ ka nisɔndiya don ye sɔrɔdasiw bɔra k'u ka démonstration kɛ président yɛrɛ content an bɛɛ content anw en tant que volontaire an ka contribution sera ka kɛ nin de ye ka fɔ mɔgɔw kɔ ka manaw ni fɛnw tɔmɔ ka yɔrɔ saniya an bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ n'a fɔra ko saniya bɛɛ de b'a daminɛ i yɛrɛ ka bulonda la président tɛ bɔ kuluba kana foyi fura an bɛɛ place la ni bɛɛ y'i jɔyɔrɔnin fa an ka jamana bɛ bɔ nɔgɔ la an bɛ taa ɲɛ o de ye anw yɛrɛ CNPV nous on est volontaire et on est engagé. Donc ni bi an fa jɛra ka fara ɲɔgɔn kan 22 septembre kɔnɔna la fasoden ɲumanya yɛrɛ cadre kɔnɔna la k'a dɔn k'a fɔ ko mana minnu bɛ yen nɔ u ma y'an ka gudɔrɔn sanfɛ jisuma caman bɛ na consommer bi c'est pour cela que an farala CNPP mɔgɔw k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka se k'olu ɲamaw cɛ ka bɔ an senkɔrɔ. An fana bɛ kɛnɛ in kan k'an ka fasoden ɲumanya jira n'o ye jɛya ye bon an kɔni sera kɛnɛ in kan Bamakɔ ciyɔrɔ sababu la olu y'an dɛmɛ ka sanuya caman kɛ an ka commune kɔnɔna la donc n'olu fana ni partenaire fɛn bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u y'an wele a la a kɛra fɛn o fɛn jɛya fara ko wɛrɛ kan an bɛ y'a kɛnɛ kan. An ma ladɔnniya k'a fɔ ko ni denmisɛnnin ninnu ni kun tɛ o siɲɛ gale ye ka d'a kan kuma ni kuma ni ɲɔgɔn kunbɛba dɔ kɛra jamana kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ka mɔgɔ bayirika caman la ka fɔ o baara tɛmɛnenw kɔfɛ o bɛ wuli ka jɔ kɛ walasa ka se ka yɔrɔ ninnu sanuya ni o bɛ kɛ sababu ka olu jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ jamana in jɔli la. Hali bi an bɛ to 22 septembre hukumu kɔnɔna na 22 septembre ɲaɲali kadara kɔnɔna na Mayinakaw fɛ yen nɔ olu kun kɛlen don ka wele bila Top Zigiri jamukan ma seko ani dɔnko tigilamɔgɔ artiste minnu ni olu taara dɔnkilida la yen nɔ u tagatɔ ani u segintɔ Tambaga ani Mayina sira ni ɲɔgɔn cɛ degun ani tɔɔrɔya minnu ni u y'a sɔrɔ ka sababu kɛ sira in kolonya ani a degun kama ye u ye ɲɛfɔli kɛ o la ni ka labana ka laɲini bila ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana ma ɲɛmaw ma u k'a lajɛ siraba in bɛ se ka ladilan cogoya min na min bɛna kɛ sababu ɲuman ye ba fila bɛ cercle bɛɛ lajɛlen ka se ka kalan ni ka bila ɲɔgɔn na
Amadou Njalo ani Abdoulaye Sogodo wa kɛra olu de ka ɲiningali galama la. Zigridala ka welewele kan de do ka di Mali gouvernement ma. An tun taara top zigri de la Mahina. Kilomètre kɛmɛ ka daminɛ Tabaka ka jigin ka taa se Manantal. An sera 19h de an donna mobile kɔnɔ. An bɛ taa se Manantal wagati min na a y'a sɔrɔ 1h sera. Ma sera a ka gɛlɛn kosɛbɛ bi fana an bɔra depuis 3h fo sisan an ma se ka fɛn sɔrɔ kuma an b'a ɲini Mali gouvernement fɛ k'u hakili to jamanadenw na. Sera ko ye jamana ma wajibi de ka d'a ka jamanadenw ma. Ɲɛmɔgɔw u bɛ taa o de kama Ala ka faamu ɲuman di. Mijal Mustapha. Tiɲɛ na an taara an bonyana an karamara mais an natɔla an sɛgɛnna dɛ. Depuis 3h du matin n'an bɔra fo sisan nɔ an bɛ maɲumako la sira la a kɔni ka d'an ye tiɲɛ yɛrɛ la aw ka se ka sira in labɛn hakili b'a tɔ dafa o kuma Ala k'an bɛɛ sababa ma sɔli Ala ma. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don an ka diɲɛ ŋolu lajɛ. Kɔnɔwarikaw fɛ Dawukoro dugu ni o ye PDC fanga ɲini dɔ ɲɛma Arikona Bedie faso ye. Ɲɔgɔnkunbɛ dɔ kɛra ye min senfɛ PDC tɔndenw jɛra k'a jira k'a fɔ mɛrisigi kalataw ni marabolo ɲɛmasigi kalataw minnu bɛ kɛ octobre kalo la k'u sen na ye a la. Nka u ma musalaka kɛ fɛn min kɔni na o ye Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲini dɔ RDR ni PDC ka farali ɲɔgɔn kan ko RHDP o kɔni ko kandɛrɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ u ka laɲini fana ye yɛlɛma ka don kalata labɛnni jɛkulu commission électorale indépendante CEI kɔnɔ. U y'a yira k'a fɔ ka maaw wele ko maa ka ni sen don kalata in na k'a da bɛ koya PDC fanga ɲini dɔ la a da fana bɛ koya sigida ɲɛmayasow fana na barisabu ka d'a kan maa minnu bɛ sigida ninnu kɔnɔ u mago bɛ ɲɛma ɲumanw de la ko kumana ko ni PDC y'i sen bɔ k'a laban bɛ taa kɛ kɔkoya ni kɔngɔnjuwa ye. O tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ cɛkɔrɔba ni o ye Arikona Bedie ye ale min ka kumaw bɛ dafa PDC ɲɛmaya la u ye dɔ fara a ka kumaw ka kokura fɔ san 2020 walasa jamanakuntigisigi kalataw ka kɛ k'a to PDC ɲɛmaya la. O kɔrɔfɔ ye min fɔra o jara PDC tɔnden caman ye. Waleya bɛ yɔrɔ min na PDC kɔnɔ bisa a tilalen don maa minnu ko ko ani Alassane Dramane Ouattara jamana ɲɛmaa ka fanga ɲini dɔ RDR ka fara ɲɔgɔn kan RHDP ani minnu ko kan tɛ fara ɲɔgɔn kan o ko na se ka ɲɛ sɔrɔ cogo jumɛn o ɲininkali tɔmi bɛɛ nka kabini kelen minnu bɛ Alassane Dramane Ouattara ka fa fɛ wali kelen minnu ni Alassane Dramane Ouattara bɛ fan kelen fɛ ko fɔ fanga ɲini dɔ filaw ka fara ɲɔgɔn kan PDC ni RDR ka kɛ RHDP ye olu kɛmɛ ka jɛ ka cɛbɔ dɔw bɔ PDC y'a yira k'a fɔ u n'olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. PDC fɛnɛ kɔnɔ PDC kɛmɛ ka dɔw fɛnɛ ta k'olu kɛ cɛbɔ ye fan fila bɛɛ lajɛlen la u kɛmɛ cɛbɔ ye nka PDC ma ɲɛmɔw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa min ye PDC kɔnɔ a babu sentigi ye kunnafoni ko ɲɛnabɔba Jean-Louis Biyon y'a yira k'a fɔ olu y'u bolokɔniden ɲɛsin minisiriw minnu mɔ ni u dɛsɛn bɛ ka fara Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲini dɔ RDR la a bɛ wajibiya u mɔsa de u ka dɔnsen kelen da u bɛ to olu cɛla olu ka cɛbɔw y'u ye mairisigi kalata ni marabolo ɲɛmasigi kalataw la wali kelen u bɛ ban olu la ka taa fara Alassane Dramane Ouattara n'a ka RDR kan ko nka ko f'u ka dɔn k'a fɔ PDC ni RDR kɔni tɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ RHDP ye maa minnu ni olu ye PDC tɔndenw ye ni olu fana ka kɛlɛ ye RDR ni PDC ka fara ɲɔgɔn kan olu dun fana kɛn bɛ k'u ɲɛsin nin jɛbɔ ninnu dɔw fana ma ko olu ye RHDP cɛbɔw ye o kumana gwɛlɛya bɛ o maaw bolo minisiri fila bɛ o la ka ban minnu kɛn bɛ cɛbɔ ye fan filaw bɛɛ lajɛlen la u k'u ma ko candidat doublement investi fɔ olu ka se ka walaka ka bɔ ɲɔgɔn na sa. Gabon jamana kɔnɔ wasadensigi kalataw ni mairisigi kalataw faralen don ɲɔgɔn kan u bɛ kɛ octobre kalo tile 6 nata yɛrɛmankutu baaraw ni o ye campagne ye o dayɛlɛla septembre kalo tile 25 tile 10 bɛ cɛbɔw bolo u ka se ka jamanadenw lasɔn u yɛrɛ ye ni u ka baarakɛtaw ye don nataw la ni u kɛra wasadenw ni mairiw ye nka yan'o cɛ jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle ye a ye maa caman buru ka bɔ cɛbɔya la maa 30 ani maa 7 nka maa fanba bɛɛ lajɛlen ye fangasinamatɔw ka cɛbɔw ye cɛbɔ 30 ani 7 minnu buruna u caman y'u ka nisɔngoya jira dɔw yɛrɛ jigitigɛ kojugu ma se ka hali kuma fangasinamatɔ ɲɛmayasow kɔnɔ bɛɛ lajɛlen fari fara i b'a bɔ k'i gɔngɔrɔ keru ndɔri mɔ kɔ kɔnɔ musolaka min ni o ka buruni kɔni balala maa caman na fangasinamatɔ ɲɛma do bi don dɛmɛnenw na ani bi jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba fa Omar Bongo Odimba kun ka di a ɲamamuso yɛrɛ kun do ni o ye Chantal Miboto Ngonju ye jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ y'a yira k'a fɔ
ale be buru ko barisabu ka da ka ko laɲini bɛɛ ma sabati sariya nasara ka a fa fɛ yala cɛkɔrɔba fatulen ni o ye Umar Bongo ye ani denkɛ de ma se ɲɛ alasa n'a ta mi yɛrɛ sɔrɔ fanga sinamatɔnya fan fɛ n'o kɛmɛ sababu ye ka fɛnɛ buru wa o ɲininkali tɔ min bɛɛ nka musolaka in Chantal mi be to gonju y'a yira k'a fɔ jamana sariya suma kɔlɔsiyɔrɔ y'a ka kɛta kɛ nka u k'a dɔn k'a fɔ Gabon jamana kɔnɔ a n'a kɔ ka bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔn bɛ u la ko nka a ma natigɛ da o da kan olu tɛn'u bolo jigi kɛlɛ min daminɛnen filɛ nin ye k'u n'a kɛlɛ kɛ ka se a da la Rassemblement Héritage et Modernité fanga sinamatɔ ɲɛma min bɛ wele ko Alexandre Baro Chambrier ka taa se fanga ɲinindɔn wɛrɛ ma min bɛ wele ko Parti Social Démocrate PSD n'o ye jamana ɲɛma danga Pierre Claver Maganga Moussa Vu ka fanga ɲinindɔn ye olu de ka cɛbɔ caman buru na Centre des libéraux et des réformateurs CLR n'o ye Jean Boniface Asele ka fanga ɲinindɔn ye jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba Bengue o fɛnɛ ka cɛbɔ caman fɛnɛ buru na jamana ɲɛma yɛrɛ ni o ye Ali Bongo Odimba ye a ka fanga ɲinindɔn Parti démocratique gabonais PDG n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale bɛ fanga na ale ka lisi kelen dɔrɔn de buru na jamana sariya suma kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle fɛ bebe na maa caman bɛ k'i danbere bɔ jamana sariya suma kɔlɔsiyɔrɔ la septembre kalo tile 24 ntɛnɛn Gabon maa kalanenba 22 farala ɲɔgɔn kan u ko minnu ma ko intellectuel k'a jira k'a fɔ jamana sariya suma kɔlɔsiyɔrɔ k'a bɛ ka taa fɛn min ye ko ɲuman dɛ ko barisabu ka da kan u n'an bɛ a jira k'a fɔ n'i ma ɲɛ k'i b'i kanbɔ kalata binna k'u ka bɛn maliko dɔ kɛra e ma jɛ ni o ye u ko surunani dɔ kɛ ka kiriw ja tigɛ ko fo i ka wari bɔ de shefa wari miliyɔn 5 jamanakuntigisigi kalata mɛrisigi kalataw ni wasadensigi kalataw la n'i b'a fɛ ka jamana sariya suma kɔlɔsiyɔrɔ sɛgɛrɛ a k'i ka kiri ja tigɛ o ye dalasi 100 ye Cameroun jamana kɔnɔ octobre kalo tile 7 ye jamanakuntigisigi kalataw ye yɛrɛmankutu baaraw daminɛna sebere septembre kalo tile 22 ma 9 de kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ o ma 9 na jamana ɲɛma Paul Biya min ye jamana mara ni ɲinan bi kɛ a san 30 ani kɔ ye ale ye cɛbɔ ye dankɔrɔba 4 de kɛn bɛ ka bɔ k'i jɔ ma 9 jɛla minnu bɛ ka sɛbɛkɔrɔ ye ni kɛnɛbaw sigili ye senga Yaoundé Douala ani Bamendakaw fɛ yɛrɛmankutu baaraw daminɛna wa maa min ka jaw bɛ ka ye bɔlɔn kɔnɔ ani bɛdabaw ka caya jamana ɲɛma do Paul Biya kɛnɛ ka a ka ministriw jigin bɛ dɔ la olu fɛnɛ bɛ ka yɛrɛmankutu baara in sɛbɛkɔrɔ kɛ jamana ɲɛma Paul Biya ye min bɛ se ka to danaya wɛrɛ bi da ka jamanadenw fɛ ka kɛ jamana ɲɛma ye Bamendakaw fɛ u taara yen lajɛ kɛso minɛ k'a fa dew ministri ɲɛma yɛrɛ tun bɛ o kɛnɛ kan ka taa se marayɔrɔko ministri mɔ Douala kɔnɔ ni o ye Cameroun ni duguba ye Maurice Kamto ale ye fanga sinamatɔ ɲɛma ye ale fɛnɛ kun bɛ ye Joshua Ewsi ni ale ye SDF fanga ɲinindɔ cɛbɔ ye ale ye munumunu zalo ko damadɔ kɛ littoral marabolo la Akere Muna ni ale ye FDB fanga ɲinindɔ cɛbɔ ye ale taara Yaoundé Cameroun Nvaba lajɛ kɛsoba palais de congrès so belebele dɔ minɛ k'o fa dew k'a ka dantigɛliw kɛ ye Angola jamana kɔnɔ maa min ye jamana mara san caman fanga san 30 ani san 8 n'a bɔra fanga na bi José Eduardo dos Santos a denkɛ José Filomeno dos Santos minɛ bɛ ka datugu kabini ntɛnɛn tɛmɛnen a jira bɛ k'a fɔ dolari wari miliyari 1 ani miliyɔn 500 k'o de tununa a nɔna jamana kiri ɲɛma ka fɔ la ni o ye procureur général ye a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko in yɛrɛ sɛgɛsɛgɛliw taara gun jamana ɲɛmakɔrɔ de la k'a ye k'a fɔ wari caman de tunu bɛ a nɔna k'a bɛ wajibiya a ka lasago Alvaro da Silva Joao a ye kɔrɔfɔ in kɛ bataki ye k'a lase limanaw ma Angola jamana kɔnɔ maa wɛrɛ min fɛnɛ minɛ bɛ a nɔfɛ o ye homme d'affaires dɔ fɛnɛ ye Jean-Claude Bastos de Moraes o fɛnɛ kun ye maa in masurunama ye fa ka fanga kɔnɔ bilankɔrɔ kɛsu dɔ kun sigira senga ko fond de souveraineté n'a ma ɲa k'a fɔ Angola kɛn bɛ taji bɔ jamana ye taji nafolo nɔ ka se ka ye jamana kɔnɔ jamanadenw ka se ka baara nɔ ye jamana kɔnɔ bilankɔrɔmugu in kun sigira senga o de kadara kɔnɔ nka jatew nana bɔ a kan k'a fɔ denkɛ y'a sɛbɛkɔrɔ dun José Filomeno dos Santos n'a kamalenya cogoya ye ko Zenu don min na ni wulikajɔ kɛra a nɔfɛ kiiri fɛ ka sabu kɛ fanga yɛlɛmana fa tɛ fanga na bilen fa y'i bolo jɔ maa min na k'o k'a ka denmisɛnnin sɛbɛ ye ko danaya ka da o kan k'o kɛ jamana ɲɛma ye a ka ministre de la défense kɔrɔ o de na mɛ bila fa ni fa somɔgɔw la bi kiiri wulila nɔfɛ k'a jira k'a fɔ nafolo tunu bɛ a nɔna a y'a yira k'a fɔ nin tɛ baasi ye ale b'i bila kiiri ka bolo kan bawo faso sariyaw don san 2017 a fa José Eduardo dos Santos ka to fanga na a ye denkɛ in kɛ bilankɔrɔmugu in ɲɛma ye nafolo min kun bɛ a kɔnɔ ni munumunu kun bɛ kɛ ni a ye dolari wari miliyari 5 kun don nka janvier kalo la fa kɛlen kɔfɛ ka fanga bila a y'i bolo si maa min ma k'a ka denmisɛnnin sɛbɛ don Joao Lourenço o nane sina k'a daminɛ ko ne bi jiri tigɛ k'i b'a daminɛ si la foro kɔnɔ jiri tɔw n'u yɛrɛ ɲini a donna jamana ɲɛma José Eduardo dos Santos masurunamaw n'a ka denbaya tu la
Nelson Mandela Afrique du Sud ka u ka jamana ɲɛma do min ka maya fanba kɛra maaw ka hakɛ ɲinini ye ka di u ma Afrique du Sud ka den la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa wolofima siya woloma min kun bɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ ni o ye nazaraw ka siya woloma ye apartheid a ye san 20 kɔ de kɛ o kaso la nazaraw bolo fo ka taa fɔ fanga yɛlɛmana ka damakɛɲɛ do farafinden ni farajɛden cɛ ni ɲinankun y'a sɔrɔ balo la a ka san 100 kun bɛ dafa ka bɛn ni ɲinan ye o de kosɔn diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka ɲɔgɔn bɛɛ min bɛ dayɛlɛ san o san diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies jabala la Amérique duguba la New York ntɛnɛn septembre kalo tile 24 kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dayɛlɛla Nelson Mandela tɔgɔ la bɛɛ ni basigi kadara kɔnɔ kabini mɛn kalo tɛmɛnen Afrique du Sud jamana ɲɛmaw olu wulila ka fara Irlande jamana kan k'u ka lajɛ ka kuma diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaw fɛ jango ɲɔgɔn bɛ ba ta ko 73 min bɛna dayɛlɛ nin kalo in na septembre kalo kɛnɛ dɔ ka sigi sen kan Nelson Mandela ye o de sera ka sabati n'o kɛra ntɛnɛn dɛmɛnen dantigɛli min kɛra ntɛnɛn dɛmɛnen septembre kalo tile 24 Nelson Mandela tɔgɔ la a ye wele de da ka ɲɛsin diɲɛmaa ma ko bɛɛ lajɛlen ka bɛn ni basigi kɛ i t'a la ye nka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ o kɛ man di barisabu ka d'a kan jamana 15 minnu bɛ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso kɔnɔ ko conseil de sécurité 5 bɛ olu la minnu sen tɛ bɛn kow la yɛrɛ o de kosɔn Antonio Guterres min ye diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaa ye ale kɛtɔ ka kuma ta Nelson Mandela tɔgɔ la kɛnɛ in ka ntɛnɛn septembre kalo tile 24 a da ma se kuma kura mɔ a ma wele fɛnɛ bila ka ɲɛsin jamana ninnu mɔ k'u ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ale kɔni y'i ɲɛsin Nelson Mandela de mɔ ka i ta kɛ tasibila ye ka ɲɛsin a ma a ye kow minnu kɛ diɲɛ na a ye kow minnu kɛ a faso ye n'a ma ɲa k'a fɔ farafinna maa ɲɛmaw joona a ka kɔrɔfɔ fɔtaw la farafinna tɔnba Union africaine ɲɛma ni o ye Chad jamanaden ye Musa Faki Mahamat ale ko ale ta tɛ bonyamasegin ye ka ɲɛsin Nelson Mandela fure mɔ dɛ ale b'a ɲini diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso jamana 15 fɛ u ka segin u kɔ u ka hakili jagabɔbaw kɛ gwɛlɛya min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ka sabu kɛ u yɛrɛ dama bɛnbaliya ye diɲɛseleke naani kɔnɔ hadamadenya hakɛ labasajɛkulu min wele ko Amnesty International o ɲɛma o fɛnɛ y'a yira k'a fɔ a man kan fiyewu mɔɔw k'u sigi bilen ka jamana 15 ninnu lajɛ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies na n'o ye conseil de sécurité kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana 5 minnu bɛ a kɔnɔ n'olu ye disibaw ye ko droit de veto ko dan b'a yɛrɛ ye Faransi Angleterre Russie Chine ani Amérique ko gwɛlɛya caman bɛ diɲɛ kɔnɔ k'a sabu kɛ olu dankɔrɔba 5 ninnu de ye k'i bɛ taa sɔrɔ ko dankɔrɔba bɛ dankɔrɔba la u la olu dɔw b'u sigi k'u ta kɛ cɛnni kɛtɔ filɛli ye dɔw yɛrɛw bɛ yen n'a ti cɛnni kɛ u kun ka ban n'a bɛ maa tɔw tiɲɛ u ka sira t'a la ko kumana k'o sera dabila ye maa min kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o ka kɔrɔfɔ kɔni ye mɔnɛ bɔ bɛɛ lajɛlen la u ko maa minnu mɔ bi tile in na ko activiste ni u tɛ politiki tɔn kɔnɔ forobatɔ maaw do société civile maaw ka to ka cogo ci fangaw nɔfɛ u ka ma ko komi na i do ale ma da ka bonbo ye a ko kuma o kuma bɛ ka fɔ yan diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka ɲɔgɔn bɛ in kɛnɛ kan ko kuma kuraw tɛ ko nin bɛɛ fɔra ka tɛmɛ u fɛ ko nka ko kuma tiɲɛ ye min ye si tɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la diɲɛma ɲɛma ninnu na a ko kuma na a man kan bilen ko yen ka to nin jamana 5 na ma mɔ bilen ko droit de vote ko dan b'a yɛrɛ ye ni o ye Faransi ni Russie ni Chine ni Angleterre ni Amérique jamana ye a ko tɛmɛnen kɔfɛ fana diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon cour pénal international CPI o min y'o ye Hollande jamana kɔnɔ ko Faransi Angleterre Chine Amérique Russie ko a bɛɛ lajɛlen ka don a kɔnɔ ka kɛɲɛ ni jamana tɔw ye sariya in kana boli jamana tɔw ka k'olu sen bɔ a la ko n'o kɛra bɛɛ ko jamana caman bɛ ka ti setigi jamana ninnu fɛ wali kelen u ka dɛmɛ sababuya la ko a na dabila ko barisabu ka da kan ko n'a ka maa dɔ kelen dara jɔ bɔgɔ jeninen ka san da ko n'u hakili jagabɔ yanni u ka don a ko kolon wɛrɛ da fɛ. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadalu la ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni aw na laseli na taa an bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kɔnɔ aw k'an bɛn.